بسم الله وبه نستعين والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا وطب قلوبنا أبي القاسم محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. أما المشرف لا تفي لجبه وموفون إسلامك فولي هنو على كيشنا كهنا كبركة أم الله تعالى دلي على كوكا أني أو بلا جلنا بو على كلا محمد صلى الله عليه وآله وسلم أكبانغلي نجو حكم كنلا ومن تبا سان واتي شيلا أبكى سان واتي بلا جلنا ألفا عمر جم كبا jakite bonaw munu be jamana in kono ani jamana in koka uluka lada do sanwosa ube jeka mawlulu kene basi abeke anfe bamako yano quartier malila yo lada in bo asrafe akera karido février kalo kile muga ani nani samba fla ani tan ani kononton anga mabacha man tumbe akeneka wajama bora kosobe kata kabalakaw ka wele jabi karamo chama fofora nyonko anga kuma baranina wala saka kuma anye ala kira Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam aka bonyauka anye min soro o kenen kono anga je anga o lame nyogon fe nudawiruha bayna an-nas o minna mola minna mesaka kununa minya do kabe ba ala ku wasale ala karaka sallallahu alaihi wasallam on banga mawlud kene amba parfumer ka barka do mawlud kene na ni salatu ya ala karaka sallallahu alaihi wasallam ni salatu bo mawlud la mawlud bana ila bena nene ambe ka fo nyogon fe ni mami mo se amba fo ke ma ala kala kala folo koy e mo se ka inna allah kala amba fo ke ma ke kala nyu may folo ni ti se wula deina ambi kala la ibto ka ni fo wati be kala mo jo anga mawlud kele anga nyana moya ambe ba fo nyogon fe inna allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhallazina صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبقنا سير الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الله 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 على كدينا فا براجي على كدام بلا جلما أنيا فوق على كلا جنسناي سورة بنيونو يا ربي على كجرنا صلاة الفاتحة من نفرق أفو أدينا تشميما شيخ تجاني صلاة الفاتحة دينا مدامي أقول لو ذكرت لكم حقيقة واحدة من حقائق الفاتح لما أغلق لأفتى أكابر العارفين بقتلي لا إله إلا الله شيخ أحمد شاندي أفو كل شيء من بيبولون بالمامسو جماعة كسر فرق ديما شيخ شاندي كو صلاة الفاتحة كو حقيقة شيكله كلامه كوني نالي أفو دونغودو أني بي كلامه بامنو كو عارفو كو بافو كاي تشينفا ay agundo se kada kele ka tiena la harada be do afoko kele kalamo mami ko la ilaha illallah muhammadur rasulullah muhammadul bikri kote abe jawahirul maani kono ali harazim ay kitabu min sabe sheikh tijani atumbe ala kra ba dicté aleku ale ba dicté kalane ba sabe ko jawahirul maani abo kitabu kono o woli jukay go ale samu gande ke abe ka ala deli samuga ne ma fiye ngoni ma yesumana e on be dore ka sumana dore jera unigo dore jera na foroko dore jera plasiko ka do sokoro ka daso werela samuga ko ala ka salatu do duluma ko salatu be gundo salatu be barka salatu be noro abe salatu min kono adira muhammadul bikrima asbina arduazi min sanfe wala min sanfe kharamul khudra ala kalatige o kalamu de yasabe ni wala nyelema fasi abise ka kala wol jukenya e watimi akoni salatu fati ashiye kele islame nyuma ni mami nyafo lahara ni makishi kikata ale no fa ale bi kuma boka bo jeremena Allahu akbar والله أمبك والجود كم فو نما ننو فو كوي وسيك سيد أحمد تجاني على كلا جولي من سامرا علما ناي على دون كتما كواتي ما بكا ناس سبلا كتما بكا على كلا كو تشمي ما كو أنت ولدي حقا أنت ولدي حقا أنت ولدي حقا ندي شير لا أفرد ما كو سيد أحمد تجاني نيكو جم كبا بركة من بولا ودلونا شريفين نونا شيخ عمر فوتي أسمرو تنيه شيخ تجاني
Tijani Cheikh Ibrahim Niass Al-Kaulahi asemero tunye ni Cheikh Tijani Sherif Muhammad Al-Mukhtar Bani Nyoro Bora Nyoro Kataski Kai wafama Sherif Muhammad Al-Mukhtar akaramgo tunye Cheikh Tijani la sedan o karamgo Cheikh Tijani karamgo Basiri Soso o karamgo Cheikh Tijani Charno Muhammad Amin Dia o fana karamgo Cheikh Sidi Ahmed Tijani Cheikh Al-Mashayikh karamgo la karamgo te John karamgo do Al-Hajj Muhammad Aisha Kaba ne ko go o tariqa Tijani mina lamdu julbe bolo 1889 Nyoro lamdu julbe bolo lamdu julbe karamgo joye Cheikh Umar al-Fouti Cheikh Umar al-Fouti karamgo Sherif Muhammad al-Ghali Muhammad Ghali karamgo Cheikh Sidi Ahmed Tijani ne ma jira ko Cherno Muhammad Amin Dia ale karamgo joye Sherif Abdul Qadir Sherif Abdul Qadir karamgo ko Sherif Muhammad al-Mukhtar Bani Nyoro kuma ya sore o karamgo joye Ahmad Tahir Sufa karamgo Muhammad Salik al-Wadani karamgo Cheikh Sidi Ahmed Tijani radiyallahu ta'ala anhu e ka jamana ngoro ma barkale do fone min madno sirfin no ni e karamgo te i karamgo do ni ma min go karamgo ta la shetana i karamgo wallahi karamgo be bela ni mama kera ne te foila karamgo bilaw ibe dolaw nte foila o fona e fuye jume o shetana on ye baya ke chemiye kan dige dama o e ala karamgo de nye sallallahu alaihi wasallam jon karamgo do Sheikh Abubakar Sise kaba ne jum kaba ka doni yiri dendo ite jo anga skal ke nyoro Sheikh Hussein ko ne ka dofo ko so ala kiraka ijo mbeta arabu ta fiewa ay nete arabu do ta fiene min kala na jum kaba ka université la Azhar université Cheikh Alpha Omar jum kaba amoden do songora ala kirala sallallahu alaihi wasallam yakila nabi na min fi wa arabu wa o non ne fier ka onye franvi miye ante waso ambe wasoni ala kara kanwe o ko fe ante complexe arabu ya koro ay nimbeta ni nyoro université do la a talana blomi ngoro bloy jole fre dondo nele e balmaki muso anganye di ala kara masa anganye di ala mawbe mawasa dondo Cheikh Alpha Omar Junkaba o no Cheikh Al Hussein amoke do atloma sama do dondo abeka songo akoti godi akokuntu arju bi jahli zaidan wa umara fanjala anni jami'ahum amali mukhinan bi anna shirka في قلوبهم أنكو تقولي أقول لست أرجو اليوم إلا كربي ورد النبي الكريم المعالي أحمد المحمودي سيد الأنبياء والإرسال منقذ الخلق منفذ الوالي أذكى الورى في الاتباع والخصال يزدري عند جوده كل وبل ولم يكن حسنه لبدر متم لم يكن حلمه لتود الجبال ولم يكن إرقه لمسك زكي ولم يكن مثله في جمع الكمال منو بك قرانا فرن فرن دومي بك شيخ الفا عمر جون كبا ديودو ابونودو اي بك رامو منونا ورتا امبلو كام سكا نوبل اي ورما نونا تيا اي بك مصوبا منونا تون دي نوني تون باو منو جرا ويانغانو مودي كما لا اله الا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم kabala ka ba fonna babema kuni che ko sawre binyondo ko ala ko ojrana commission d'organisation à présent à Cheikh Baba Jakte ale la folie est là en bas foko ala ka nyeme ale est là et ale kera nyemgo kunani de sino ni kera nyemgo suko do e ko fe mate sorila wallahi hasilite Umar ko yati yakuma bansaw amma de ka foit lani goina na ko ka yin bola akombe ala ko neba uko wati mi ala tama lati kaka atume voyager ale bina sini gena mawlulu beke aba foko nana yasro demsenu yeminke nebe wasa do lula akilat kele ninga nyanya na de ale mawlud sigira folo ziyarat ala kenyoro ale ya wele kan fara ngonga ko kabila ka mawlud sigira amba fo ale kuna wolo soro sandan saba maye fendo damna sanfolo sanflana amake re nyana tukuni amba fo ko ala ka barka do kabila la ala ka nganu do nyona wajuli kela bawbe ko fenale ka osigu nunte wajuli kela on be srafra yani wajuli kela ka kene soro ka ankara mo befo islamo aw folen ko fe ani ka duwawu kɛ aw ye an bɛna don an ka walanda min ɲininan fɛ k'an ka dɔ fɔ alakira kan alayhi salatu wassalam silamɛw alakira de y'a bɛɛ lajɛlen ye kabini kira bɛ bange don min na fo ka taa se kira in ka soma yɛlɛma waati ma o kira in ala ye min ɲini danfɛnw bɛɛ lajɛlen fɛ o de ye ka alakira bonya sallallahu alayhi wa sallam o de ye ka alakira karama
o de ka alakira valeur da kɛnɛ ka danfɛn bɛɛ lajɛlen ye i n'a fɔ ala yɛrɛ y'a dan kɛnɛ ka cogoya min na ala ye kira ka kalo min bɔ a y'a ka tile min bɔ ala tɛ jɛ abada o kalo nɔrɔ ka dugan ala tɛ jɛ abada o tile yeelen o ka nagasi o kosɔn o kira bɛ bange don min na ala ka danfɛn bɛɛ lajɛlen ye o nisɔndiya o bɛɛ lajɛlen y'a manifester a fɔlɔfɔlɔ ye jumɛn ye anw ɲɛ tɛ ala ka mɛlɛkɛ minnu na mɛlɛkɛw ye alakira bangeli u y'o nisɔndiya u y'o manifester sankolo la tuma dɔ la seyidina jibirila kisi ni nɛɛma b'a ye ani seyidina mikayila kira bɛ bange tumani min na seyidina jibirila seyidina mikayila u hadarila alakira bangeli waati la a kɛnɛ kan o de la kiro ka bangeli nisɔndiya kama seyidina mikayila b'i kanto k'olu ma deli ka nisɔndiya sɔrɔ nisɔndiya min n'a a bonyana olu mɛlɛkɛw ma n'a diyara olu mɛlɛkɛw ye i n'a fɔ kira bangera don min na u ye nisɔndiya min sɔrɔ ni o ye o don sankolo mɛlɛkɛw b'o o nisɔndiya la arijinɛ hɔrɔnmusow olu b'o o nisɔndiya la dugumakolo sanfɛ o nisɔndiya bɛ kan ka yira ala ka danfɛnw na mɛlɛkɛw jinɛw o bɛɛ lajɛlen min kan ka i nisɔndiya ko alakira bangera sallallahu alaihi wasallam i n'a fɔ an ka karamɔgɔbaw b'o dɔnkilida kɛ cogoya min na ko wulidal huda fal kainatu diya'un wa famu zamani laha tabassumun wa diya'u ko alakira bangera sallallahu alaihi wasallam diɲɛ dantan fɛn bɛɛ lajɛlen a bɛɛ lajɛlen min kan ka muɲamuɲa a bɛɛ lajɛlen min kan ka nisɔndiya bɛɛ lajɛlen min kan ka alakira bangeli manifester n'a ka karama kabini a ka bangeli la fo ka taa se a ka cidenya ma kuranɛ haya minnu bɛ jigin ko o bonya ninnu k'o sɛmɛntiya k'a tiɲɛtigiya Allahu ta'ala bɛ mun fɔ kuranɛ kɔnɔ a ko ya ayyuhal ladhina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi wattaqullaha inna Allaha sami'un alim a ko ya ayyuhal ladhina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawti an-nabi ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض أن تحبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون الله أكبر وسورة كلنا أبي مفو أكو إن الذين يغضون أصواتهم عند رسول الله أولئك الذين امتحن الله قلوبهم للتقوى لهم مغفرة وأجر عظيم سلامو ألا بكنا هذا مدوم بلا جليل لدبو ala bɛ kan hadamadenw bɛɛ lajɛlen a bɛ kan u kanda ka taa alakira bonya yira na u ma nin haya bɛ jigin sahaba jumɛn na nin haya bɛ jigin alakira ka sahababa fila de la sahababa fila min ni kelen ye abubakar ye aw yɛrɛ bɛ min dɔn ani kelen ye umar ye olu fila u ka sɔsɔli ɲɔgɔnna dɔ ni ɲɔgɔn cɛ u ka nana kɔrɔta ka sɔrɔ alakira bɛ kɛnɛ na u bɛ kan ka kiriw di u yɛrɛ ma maa dɔ ka ɲɛmɔgɔya kɛli la kɛlɛ kɛli la Seydina Abubakar b'a fɔ ko alakira ma ko alakira nin de ka kɛ ɲɛmɔgɔ ye Umar b'a fɔ ko nin de ka kɛ ɲɛmɔgɔ ye u ma alakira ka yamaruya kan makɔnɔ u tora u b'u nin sago de fɔ u tora u b'u ka kumakan de fɔ Allahu ta'ala ye kuranɛ haya jigin k'olu ladabu ko ya ayyuhal ladzina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi a ko aw maa minnu n'aw dalen don ala la n'aw limaniyalen don Allahu ta'ala la n'aw sɔnna don ni alakira ka cidenya ye aw kana ɲɛnabila kɛ alakira ka yamaruya kan ye o kɔrɔ aw kana fɛn fɔ ka sɔrɔ alakira ma ka hakilila fɔ min na aw kana ko latigɛ alakira ma min la ko tigɛ aw kana fɛn kɛ alakira ma yamaruya kɛ ni min ye o tumana aw kana ɲɛbila kɛ alakira ka yamaruya kan ye a ko a ye siran Allahu ta'ala ɲɛ aw bɛ fɛn o fɛn fɔ ale Allahu ta'ala b'a bɛɛ lajɛlen mɛn wa ale Allahu ta'ala b'a bɛɛ lajɛlen kalama Seydina Abubakar Seydina Umar u jogow ka bon ka se hakɛ min na mais Allahu ta'ala bɛ kan ka kangari mun d'u ye a ko ya ayyuhal ladzina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawti an-nabi silamɛw ni alakira bɛ kɛnɛ min kan ni kira yɛrɛ hadarilalen don kɛnɛ min kan n'a farikolo n'a ni ye a tɛ daga maa si ye alakira bonya kama i k'i kan kɔrɔta alakira ka kumakan sanfɛ
kira bonya kama ala yɛrɛ bɛ kɛ ka hadamadenw ladabu ni kira bɛ kɛnɛ min kan o cogoya kelen fana na ni ala kira ka kɛnɛ min sigira ko ala kira de bonya bɛ kɛ ka yira o kɛnɛ kan ko ala kira ka karama de bɛ kɛ ka fɔ o kɛnɛ kan ko o kɛnɛ sigikun ye ala kira ko de o kɛnɛ ni ladabu de ka kan o man ka kɛ sɔsɔli yɔrɔ ye o man ka kɛ barokɛ yɔrɔ ye o man ka kɛ affaire dilan yɔrɔ ye n'a fɔra ko kɛnɛ sigira ala kira kama ala ye Seydina Abubakari a ye bonya min ɲini fɛ ko ni ala kira bɛ kɛnɛ min kan u k'o kɛnɛ bonya wa hali kira fatulen kira sɔmanya yɛlɛmanen ni kira ka kɛnɛ min sigira o bonya ɲɔgɔnna kan ka ɲɛsin o kɛnɛ ma bawo ala kira de tɔgɔ bɛ kan ka fɔ sallallahu alaihi wasallam kɛnɛ sigira ni ala kira de o tuma kɛnɛ sigira ni cɛ min ye i bɛ kɛnɛ bonya n'o cɛ valeur de ye n'o ye ala kira sallallahu alaihi wasallam ala bɛ mun f'u ye sabanan a ko innal ladhina yaqudduna aswatahum maa minnu n'u b'u kan jigi maa minnu n'u bɛ ala kira bonya sallallahu alaihi wasallam a ko ulaika a ko o jamakulu imtahana allahu qulubahum litaqwa allahu ta'ala kelen min kan o maaw dusukun de lajarabi ala ɲɛ siranya kama o kɔrɔ kira bɛ bonya kɛnɛ min kan kira tɔgɔ bɛ fɔ kɛnɛ min kan maa min b'o o kɛnɛ bonya o tigiw de ka surun ala ɲɛ siranya na olu de ka surun ni ala ka baraji sɔrɔli ye olu de ka surun ni ala kira ka jɔyɔrɔ dili u ma sallallahu alaihi wasallam ako lahum maghfiratun wa ajrun azim ako bunya babu tigi ye wa baraji babu ye Allahu akbar maki i korota ala kira ka kuma kanka maki korota ala kira ka nyamara kanka kira be fo yoro mina e ki yere bunya o kene ka walma e ka bunya do nyeshi i yere ma ako islam ay sira adola abe ka bara nyuma min ke ala be se ka bara nyuma betie ni ala kira ka doya ma do ni nyeshi ala kira ma ka bara nyuma bele jeli mi se ka tinyana sababu ye ala ye nin bonya ɲɛsin ala kira ma wa o kira yɛrɛ fana kɛra hinɛba ye n'a ka mantonw ye o kira tun bɛ jɔrɔ n'a ka mantonw ye a tun bɛ hinɛ manton ninnu na kira b'a lakari alayhi salatu wasalam kira ka waati la a ko madina sigibagaw dɔw tun bɛ maa minnu bɛ madina o madinakaw ɲaamɛ de tun bɛ o madinakaw dɔw bolo ansaru dɔw bolo ɲaamɛ in a ye san 40 ɲɔgɔnna kɛ a bɛ baara la a tigiw ye ale de b'u ka ji doni k'u ka nakɔforow sɔn ale de b'u ka jiw doni ka na k'u ka fiɲɛw na ale de b'u ka baara bɛɛ lajɛlen kɛ a y'a kɔnɔna den bɛɛ wolo o kɔnɔna la tuma min na ni ɲaamɛ nana kɔrɔ k'a nafa nana dɔgɔya a tɛ se ka baara gɛlɛman kɛ tuguni ɲaamɛtigiw ye mun ŋaniya siri u ko an bɛ ɲaamɛ faga ala jaban Allah ta'ala bɛ kan ka ɲaamɛ tulo labila ka ɲaamɛ hakili labila ninnu bɛ kan ka kuma min fɔ ɲaamɛ bɛ kan k'a mɛn u ka surabalo kɔnɔna la ko ni dugu jɛra kɔɲɔ min b'an bolo an bɛna nin ɲaamɛ de faga k'a sogo tila kɔɲɔdenw ni ɲɔgɔn cɛ u k'a sogo dun ɲaamɛ kulo bɛ nin bɛɛ lajɛlen na yanni dugu ka jɛ ɲaamɛ ye juru tigɛ a y'i ɲɛsin jɔn ma o ye alakira sallallahu alaihi wasallam ɲaamɛ in tora a bɛ boli a nana kira na a ka sahaba jama sigilen don ɲaamɛ nana ka na i sɛnɛ ka i kala sama ka na da alakira woro sanimanba in sanfɛ sallallahu alaihi wasallam a bɛ kan ka kasi a bɛ kan ka ŋuna a bɛ kan ka woro tutu kira ko sahabaw ma ko aw tulo b'a la ɲaamɛ bɛ kan ka min fɔ wa ala tun kelen bɛ kan ka o dɔnniya di alakira ma dantanfɛnw bɛ kumakan minnu fɔ alakira b'a mɛn kɔnɔw bɛ kumakan minnu fɔ alakira b'a mɛn ɲaamɛ bɛ kumakan minnu fɔ alakira b'a mɛn dantanfɛn tɔw bɛ kuma min fɔ alakira b'a mɛn sallallahu alaihi wasallam kira y'i kanto sahaba jama ma a ko sahaba jamaw ni ɲaamɛ bɛ kan ka min fɔ aw tulo b'a la wa u ko la Allahu wa rasuluhu a'lam ala ni alakira aw de bɛ nin dɔn aw de bɛ nin kumakan in mɛn alakira ko aw ɲaamɛ bɛ kan ka min fɔ ɲɛna a ko ale ye san 40 kɛ a tigiw bolo a bɛ ji solili u ye a b'u ka nɔgɔforow sɔn o tuma ale nana kɔrɔ tuma min na o y'a sɔrɔ a y'a kɔnɔna den bɛɛ lajɛlen wolo u ye maa ninnu ma kɛ ale barikadaba ye k'u y'a siri u dusukun na de ko ni dugu jɛra k'u bɛna ale kantigɛ k'a sogo tila kɔɲɔdenw ni ɲɔgɔn cɛ ko o kosɔn ale ɲaamɛ bolila ale ma kɔlɔsili yɔrɔ ɲini a yɛrɛ la ale ma maa ɲini a bɛ n'i kalifa maa min ma fo n'a bɔra ale alakira la ko alakira ka ale surunya don alakira ka ale la kisi a bɛ nin kumakan fɔlɔ sahabaw cɛla tuma min na ɲaamɛtigiw n'u ka bere bɛ kan ka boli ka na u bɛ kan ka boli ka na u ɲaamɛ sigilen na kira n'a ka sahaba jama cɛla u ko alakira an tun bɛ kan ka nin ɲaamɛ de ɲini an filɛ k'a sɔrɔ i kɛrɛfɛ yan alakira an nana an ka ɲaamɛ nɔfɛ ɲaamɛ di an ma kira ko u ma a ko ama innahu yashku
ako tiɲɛ don aw ta ye ɲaamɛ ye mais ɲaamɛ min kan ka i dama kasi ni alakira ye ɲaamɛ nana i kalifa ni alakira la a bɛ kan ka mun fɔ ko aw haminen don k'aw b'a fɛ ka ale ɲaamɛ faga ka a sogo tila ale ye baara min k'aw ye an m'o barikada a ye den minnu wolo ye an m'o barikada a y'a nɔnɔ min di aw ma an m'o barikada k'a ye ko aw b'a fɛ k'ale faga bi ko baw ko ale dɛsɛra ale tɛ se baara la tuguni k'aw b'a fɛ k'a faga k'a sogo tila wallahi ɲaamɛtigi y'i kanto alakira a ko kira ɲaamɛ ye min fɔ tan de don kelen t'a jɛ an tun b'a fɛ k'a faga bi alakira ko a ye ɲaamɛ to ne alakira ye a y'a di ne alakira ma sallallahu alaihi wasallam a ye ɲaamɛ to ne u ko alakira maa d'a ma ɲaamɛ ye nin fɔ e ɲɛna alakira an ye ɲaamɛ d'i ma alakira an y'i bonya k'i karama ka ɲaamɛ di e alakira ma kira ko la ne tɛ ɲaamɛ minɛ ten mais ne alakira b'a kumabɔ k'a sa aw bolo a ye wari minɛ a ka ɲaamɛ to ne alakira ye kira ye ɲaamɛ a y'a kisi ka bɔ fagali ma o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen ɲaamɛ y'i kan sɛnɛ a bɛ kan ka dugawu kɛ alakira ye sallallahu alaihi wasallam nin de ye an ka kira ye a ka hinɛ na ani danfɛnw ni ɲɔgɔn cɛ ani a ɲɔgɔn hadamadenw ni ɲɔgɔn cɛ o ɲɔgɔn hinɛ de fana bɛ yen o de to Alahu Taala y'i kanto alakira ma sallallahu alaihi wasallam a ko ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin an ye ci de danfɛn bɛɛ lajɛlen ka hinɛ sɔrɔ ni ye mɛlɛkɛw b'u ka hinɛ sɔrɔ n'a ye cogo min na dantanfɛnw tɔw ɲaamɛw faliw fɛn bɛɛ lajɛlen dantanfɛn bɛɛ lajɛlen bɛ hinɛ sɔrɔ ni alakira ye surtout hadamaden ni jinɛ min ka kɛnɛ kan n'o ye alakira ye sallallahu alaihi wa sallam alakira baji de don baji min ni hadamaden tɛ se ka a fɔ ka se a dan na alakira ye nɔɔrɔ de ye hadamadenw tɛ se ka nɔɔrɔ min fɔ ka se a dan na alakira yɛrɛ a ye cɛw dan fɛn bɛɛ lajɛlen na ka nabi ɲumanw fɛnɛ bɛɛ lajɛlen dan ka ala ka danfɛn bɛɛ lajɛlen dan ala y'o kɛ muhamadu dɔrɔn de ye sallallahu alaihi wa sallam nka bamananw ko ten ko n'i y'a mɛn k'i jɔnni kunnandi k'a fɔ i sago ɲuman an sigira arifu billahi de ka bonda la n'o ye alifa umaru junkaba jakite al-arif ibn al-arif ibn al-arif ibn al-arif fo ka taa bila seyidina hamza la o denw ka mawulidu kɛnɛ an b'o kɛnɛ de kan o ti bali anw na koyi sabula ni nɔɔrɔ bɔra nɔɔrɔ la o tɛ kabako ye nka ni dibi bɔra nɔɔrɔ la o de ye kabako ye ni dɔnnibaa ye dɔnnibaa wolo o tɛ baasi ye koyi o de ye laada ye nka ni dɔnnibaa ye jahili wolo o de ye kabako ye o tuma nin tɛ bali anw na Junkaba Jakite na a bɔnnaw ka ko la nin ye a daminɛ de ye an b'a ɲini ala fɛ ala ka barika don nin ko in na an balimaw ko ala kira ye bɛɛ dan ni a tɔgɔ ye a fɔra ale de ma ko Muhammad Muhammad o ismu maf'ulu de ye o kɔrɔ ale de bi tanu n'i y'a ye yɔrɔ o yɔrɔ i b'a tanu n'i sera a jogo ma i b'a tanu n'a a jogo ye n'i sera a ka dɔnni ma i b'a tanu n'a ka dɔnni ye n'i sera a bɔkolo ma i b'a tanu n'a ka bɔkolo ye n'i sera a mɔdenw ma i bɛ Muhammadu tanu ni a mɔdenw ye n'i sera a ka sahabaw ma i bɛ Muhammadu tanu n'o ye n'i sera a mantonw ma i bɛ Muhammadu tanu n'o ye a fɔra ale de ma ko Muhammad ismu maf'ul nka an ka seku ye tɔgɔ dɔ fɔ ala kira la a ka ca mɔgɔ caman ti o dɔn kira la sallallahu alaihi wa sallam wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad a fɔra ale de ma ko Ahmad Nabila Isa ko a ko ale b'a mantonw tare da ni kira ye kira min bɛna ale Isa kɔfɛ o kira in o tɔgɔ de ye ko Ahmad nka munna Isa m'a fɔ ko Muhammad arabukan dɔnnaw fɛ yen Ahmad ala wazni af'ala o kɔrɔ a bɛ se ka kɛ mubalaghatun fil fa'ili walima mubalaghatun fil maf'uli o kɔrɔ mubalaghatun fil fa'ili Ahmadu ale de ka tanu ni ka ca ka tɛmɛ bɛɛ kan o kɔrɔ bɛɛ bɛ ala tanu kerecɛnw bɛ ala tanu
yahudaw be ala tanu silamɛw be ala tanu alakira mantonw yɛrɛ be alakira tanu ka ala tanu nka muhamadu de ka ala tanu ka bon ni bɛɛ ta ye n'i ye ala tanu cogo o cogo ka ala bato cogo o cogo ka surunya ala la cogo o cogo i b'a sɔrɔ muhamadu ka surun ala la ka tɛmɛ i kan arabukan dɔnnaw ko ko mubalaghatun fil fa'il nga a fɔ ko filanan na i b'a fɔ mubalaghatun fil maf'uli o kɔrɔ ye jumɛn ye danfɛn o danfɛn n'a y'a yɛrɛ surunya ala la n'a ye ala bato a kɛra waliyu ye sa o a kɛra waliyu bɔnna ye sa o o kɛra sarakati bɔ sira ye sa o kɛra ɲumanya o ɲumanya sira ye i bɛna sɔrɔ ala kira sallallahu alaihi wasallam ale de ye bɛɛ da ɲumanya la n'i ye ɲumankɛlaw jate yɔrɔ yɔrɔ i b'a sɔrɔ ala kira ka ɲuman ka bon ni bɛɛ ta ye n'i ye sarakati bɔlaw jate yɔrɔ yɔrɔ i b'a sɔrɔ u b'a la ka ala kira de tanu ka tɛmɛ bɛɛ kan parce que mubalaghatun fil maf'uli nka dɔ bɛna a yɛrɛ ɲininka mawuludu bannen mawuludu kalo salen fo ka na se sisan ma mun b'an bila mawuludu la i ɲininkali in bɛ mɔgɔw da kɔnɔ nka dɔnni dɔgɔya don n'o tɛ maa o maa bɛ yen k'a fɔ k'i mina arifu jun kaba jakite ninnu ka kɔji la walima Sheikh Ahmad Tijani ninnu ka kɔji la walima Umarul Futi ninnu ka kɔjiw la walima n'a y'a sɔrɔ i bɛ tadabburu dɔɔni kɛ ka i hakili don kuranɛ la dɔɔni i bɛna ye k'a fɔ ko mawuludu sigikun nin wagati ninnu na dɔwɛrɛ tɛ koyi ala kira tɔgɔ kɔrɔtali dɔ don wa rafa'na laka dhikraka an de ye muhamadu kosumali kɔrɔta o tuma ne e muhamadu kosumali kɔrɔtara o mago tɛ wagati la ala kira sallallahu alaihi wa sallam n'a fɔra ko e kosumali kɔrɔtara o mago tɛ mawuludu kalo la o bɛɛ ye don o don o bɛɛ ye kalo o kalo o bɛɛ ye san o san ala kira yɛrɛ tɔgɔ fɔli de ye si baara ye sabula i b'a fɔ seli la don o don i b'a fɔ i ka tahiya la don o don i b'a fɔ i ka seli wele la don o don o tuma o muhamadu ka mawuludu fana kɛli san yɛrɛ bɛɛ kɔnɔ o de ye alabato yɛrɛ mawuludu kɛkun dɔ nin wagati ninnu na yuwahidu sufufa al-muslimin a bɛ silamɛw ka safa kɛ kelen ye aw bɛɛ y'a ye an wulila k'an jɔ sisan k'an seli jama la safa ba kelen o tuma ni mawuludu bɛ kɛ kayikaw bɛ na kucalakaw bɛ na sikasokaw bɛ na ayiwa mali fantan naani u bɛɛ bɛ na an bɛɛ bɛ jɛ k'an sigi kɛnɛ kelen kan k'an ŋaniya kɛ kelen ye k'an dusukun kɛ kelen ye k'an ɲɛsin ala ma ka alakira ba in kofɔ o bɛ kelenya de fɔ o bɛ silamɛw ka kelenya de fɔ o tuma an mago bɛ silamɛw ka kelenya la wagati bɛɛ silamɛw ka kelenya mago tɛ wagati la o tuma fɛn min b'an kɛ kelen ye fɛn min bɛ an ka kumakanw kɛ kelen ye o de ye alakira ka mawuludu ye sallallahu alaihi wa sallam o tuma dalu sabanan ka mawuludu kɛ nin wagati in na k'a sɔrɔ mawuludi kalo tɛ o ye ihya'un lil islam silamɛya in bɛ fɛ ka sa de f'an ka ɲɛnɛmaya an b'an ka diinɛ ɲɛnɛmaya ni mun ye an b'an ka diinɛ ɲɛnɛmaya ni alakira kosumali de sallallahu alaihi wa sallam an b'an ka diinɛ ɲɛnɛmaya ni kuranɛ kalanni de ye o tuma nin kɛnɛ ninnu kan kuranɛ siɲɛ hakɛ dɔw de kalanna yan dalayilu siɲɛ hakɛ dɔw de kalanna yan o tuma nin kɛnɛ wallahi silamɛya mago bɛ nin kɛnɛ n'a ɲɔgɔnnaw de la n'i y'a ye an sigira nin kɛnɛ in kan bi ayiwa ta'zimun wa tawqirun linnabi sallallahu alaihi wa sallam alakira bonya kɛnɛ de ye nin ye alakira kanu kɛnɛ de ye nin ye alakira ka ko kɔrɔtali kɛnɛ de ye nin ye sallallahu alaihi wa sallam ka kuma timɛ karamɔgɔw ka ca garibu kalan don alakira muhammad sallallahu alaihi wa sallam ka sanna yɛlɛn ko la ilaha illallah ko de don ma ye tarikatigiw y'u ka fɛn bɛɛ base la ilaha illallah kan ale de ka bɔ kumakan bɛɛ ye kumakan si tɛ sankolo dugukolo kɔnɔ min ka bɔ la ilaha illallah ye ko la ilaha illallah a b'i komi ko allah a b'i komi ko ilah parce que foyi tɛ la ilaha illallah kɔnɔ fo allahu lɛtiri naani nin lɛtiri wɛrɛ t'a kɔnɔ allahu lɛtiri naani de b'a kɔnɔ o de bɛ répéter la
Allahu lettre nani o de la ilaha illa Allah ye fɛn ma fara ka fɛn ma bɔ a la o de kan ka répéter dɔrɔn de ala kɛra Muhammad sallallahu alaihi wasallam a ka sanna yɛlɛ a kun b'a dɔn la ilaha illa Allah ye ka da kun ɲuman kan ka la ilaha illa Allah étape de don n bɛ limaniya i la k'a sɔrɔ n ma ye o de an ka limaniya ye an bɛ dalen bɛ ala la k'a sɔrɔ an ma ye wa ala kira fana ka cidenya damina ale de tun dalen bɛ ala la ka tɛmɛ danfɛn bɛɛ kan parce que ala ka kumakan bɛ jigin ale de kan donc ale ye ala ka kumakan ye donc o ye ala yeli de a n'an ka yeli tɛ kelen ye ala kira a ka ɲɛnamaya kɔnɔ fɛn fɔlɔfɔlɔ dɔ nana ma o ɲɔgɔn ma deli ka na ma faramasi taamara a jɔrɔ la a fari bɔra cogo la jibril tɛ ma ko iqra karan kɛ ala kira ko ma ana bi qari ne tɛ karan kɛla ye a ko jibril k'a ma ko iqra karan kɛ ala kira ka nin don ye dɔnba ye de a jɔrɔlenba de don a ko ma ana bi qari ne tɛ karan kɛla ye a ko iqra باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم وراني بين يافر نيون كان آية فلو من جينا ما فو سورة فلو من جينا بس كما كجلي ما فو سورة فلو من جينا ما آية فلو منهم جينا آية دما فلو من جينا ويني آية إني لو هقولي ما كان آية إنفلي نكو مو فلو جمان دي جينا دوغلو كان كابو على في ودي اقرأ كرانك ودي أتو دينه كما بي إيكان كان يسي فلو منا ودي كراني كران ni bora karana ni taranye kalam bina ni taranye fe sebeni bina allama bil qalam sebeni bina ni loni taranye sebeni bina sebeni manana wori be ni kitabu fale dugolo koka wori ya to nyara ka hadisa uye ka almam malika kitabu mata uye ka kitabu chama unye loni mana tanye sebeni kalabeta kalamana ta kitabu beye kitabu mana yi adlamba to be yaka boy ala kala ti wodi al imam malik rahimahullah ma ba fa kamin yere fo kuma la siruna ala kira boli ya tara afur muso fe fam mun garan do bela jelemma ami min no to yaka sana yelende nyani u segon dabdana kamna ko do mi la ilaha illallah ka mo wele segon damnana loni kila ko la kira santani saba wala santani ko dogo santani saba loni kila fam babo de kan ka yo de ke ata fo mo ma ay sali ata fo ay sun ata fo ay jakabo ata fo ay hiji ata fo ay jenya dabla ay shinali dabla ay mo fa dabla ay dromi dabla ay jamfa dabla ay nin ate foy fo fen kilimpe la ilaha illallah santan ani saba foyi te fala kala la ilaha illallah yali fembi min ka bo la ilaha illallah yewa mais no tumbe damno de lawo santan te de santan ani ko o la ilaha illallah de ko batu masatti fo allah o de ka bo ay ninke ay nintoy nim ay ninke o be kala de kama ay nintoy ko be ka to ala de kama abe to ala mi kama o yere folo o lon folo o de ka gele ambe sali jonye amba ke ala de kama ambe haramu dabla munna amba dabna ala de kama o to ala yire ko dambalo woni ya malon ko de ya to ala soso be damatimina o de ba to wajuri te fen nafa to be fara ko juka do modo mais ala ko qur'an ko inna ma yakhsha allah min ibadihi al ulama ko loni kilo de be alelo ni ala lon ka la ilaha illa hu lon ni siranya fe dongodi be san kalu ka fo jaga ala de ni yewa ni yaka bunya ibe yere ibi isra ibi ako atwatala o sisan la ilaha illa hu etapu chamana ala kirama kana se sugula kana fen chamama ka segaw ni nyani chaya ka ndama fu kata yere ni kata yere sorofo taif wori yo kadim so ka ndala mo bla ka gen ka jigite ka bundi faraw ye faka yoro do jigi ala kala segena tuni ka se yoro dola ayi jo aya na bey bala quoi ale awde kera sano amataro soro yoro si atara yoro aba soro yoro bita tugnendo o donda ya da wele ay kuma munu fofo na ya sebe ka donka karanka dinga karadoma yakilla
nin ye de ko kala kira je ala ye fɛn i bɛ kan ka yɛrɛ de kɔrɔ i jate dɔ ye de kala ka limaniya d'a ma donc nin ye kumaw de ye Saharabi kumana kan dɔnnikɛlaw b'a kumana kan dɔnnikɛlaw ka ca minnu y'a walawala an ye donc kuma in surunman ye min ye a mouvement nin bɛ yen minnu cɛsirilen bɛ kosɛbɛ ko k'a kɛ segu gansan ye segu gansan o bɛ kuranɛ aya don karaba ru'ya lati araynaka a n'a ɲɔgɔnnaw ala ka limaniya d'an ma Muhamadu ko surunman ye min ye ni kuma da ca kan Muhammad ye Allahu Ta'ala ye fɛn min kelen min da an fɛ ka a ka sira d'an ma an karamɔgɔ Jum Kaba Siw a fɛn o fɛn bɔra fan o fan ka n'u yɛrɛ bara aw ka kalandenni ne bɛ min mɛn aw da ni o ka d'aw ye aw ka to k'o mɛn anw bɛna ka segin o de kan alakira mɔden sirifudenw minnu ye yan sɔrɔ ani minnu bi kɔ kana an karamɔgɔ minnu bɔra ba kɔ ni ba ɲɛ a bɛ dugu ma aw ye aw de y'an karamɔgɔw ye an b'an karamɔgɔ n'an ka seku fo k'a barikada a Sheikh Yakubu Dukure a ka laseliko ɲuman na ko ala ka hɛrɛ k'an n'a ye kabi surɔ fo ka taa se dugu jɛli ma k'a daminɛ sɔgɔma fɛnɛ fo ka taa tile da fura la dɔnnibaw de bɛ na u bɛ min dɔn nabi ɲuman sanima in na u bɛ segin o kan ko kabalakaw ka mawuludu an b'a fɔ ɔhɔ olu yɛrɛ de ka kan ka mawuludu sigi sabu mawuludu yera olu fɛ yen fo y'a fɔ ɲɔrɔ an bɛ ala deli barika bɛ mawuludu la hɔrɔma bɛ mawuludu la nɔɔrɔ bɛ mawuludu la dugawu bɛ mawuludu la a hɔrɔma n'a barika n'a dugawu jaabi n'a nɔɔrɔ ala k'a d'an ma k'a kɛ basigi ye k'a kɛ cɛbɛn ni kanbɛn ye k'a don Mali jamana kɔnɔ ala ka Mali suma ka cɛbɛn ni kanbɛn sabati a kɔnɔ ala ka n'a kɛ anw kama a terikɛ kelen min n'a mago bɛ o la karamɔgɔ y'a f'i ye sisan ko ni ala fununa ni ala dimina n'a ye busan ta tuma o tuma k'a bi maaw canja ka d'a kan u y'a sɔsɔ a k'u ka min to yen u m'o to yen ni ala b'a fɛ ka canjani kɛ a mana ala kira ɲɛda lajɛ dɔrɔn a bɛ busan da nin yɛrɛ kelen mɛnni ye mawuludu o wasara anw nakun ye ala kira lamɛnni de an tɛ dɔwɛrɛ fɛ dɛ kira de bɛ fɔ an ye o dɔrɔn de bɛ anw fari foni wa o dɔrɔn de b'anw kɛnɛya wa ne yɛrɛ dɔrɔn tɛ ala ka jɔn ɲuman bɛɛ n bɛ don baro donda fɛ nabi ɲuman sanimanba ka kɛnɛ don salatu fusamantiya kira bonya o de ɲininen don o kɛnɛ kan likulli maqamin maqalun sigiyɔrɔ kelen kelen bɛɛ a n'a kuma fɔta don kira de ladon dɔ sahabaw cɛla waraba ninnu sigilen bɛ k'u ɲɛ bɛn a ma n'a ŋunana dɔrɔn olu b'a ta ka baara kɛ n'a ye sabu ala kira ka ŋuna a ka tamasiyɛn a ka kumakan o bɛɛ lajɛlen minɛli pɛridi t'a la sɔrɔ de b'a la a ko lahara jɔdon ko n'a bɛ ale Muhamadu ɲini ko el arsu numayanfan ale bɛ sɔrɔ yen ko mɛ el arsu durati n'o ye larusi kiniyanfan ye ko nabi lahi Ibrahima bɛ yen nin fɔra yɔrɔ min sahaba dɔw jɔra kuma in na o ko ala kira ka bonya t'a la kini bolo ka fisa numan bolo ye Ibrahima bɛ larusi kini fɛ o tuma Ibrahima ka fisa ni Muhamadu ye wa o tu ka bɔ i da a y'a t'o sɔrɔ ala y'a jɛ o la a yɛrɛ sɔnn'o ma nabi Ibrahima bɛ larusi kini fɛ parce que alijinɛdenw bɛ fara yen de fɛ ka taa alijinɛ na alijinɛdenw ka kan ni beere ni tanunikan min ye Ibrahima sigikun de ye o fɔli ye alijinɛdenw ye a ka nafilaseli ma kɛ fu ye a ka sun ma kɛ fu ye a ka ziyaratagaw ma kɛ fu ye a ka sarakabaw ma kɛ fu ye a ka selijitaw ma kɛ fu ye a ka zikiruw ma kɛ fu ye a ye sinjitugu min kɛ a ye dugawudenya min kɛ a ma kɛ fu ye ala filɛ k'aw sara n'a ye beere bɛ aw ye a b'o kumakan duman fɔ alijinɛdenw tatɔ a ko mɛ ko Muhamadu sigilen bɛ larusi numan fɛ sahabaw ɲuguna nin kuma in na ko ala kira belebele k'o bɛ larusi numan fɛ cogo di o ko kira a walawala an m'a faamu a ko ne ka kɛ larusi numan fɛ o tɛ ne ka dɔgɔya ye n ka keguya don
a k'a dɔn jahanama de bɛ larusi numayan fa ne dun bɛ mantonw dɔn a fɔra ko ka min dabila u ma si dabila a fɔra ko ka min kɛ u fari fagara o bɛɛ la wa u b'o yɛrɛ min fana kɛ u t'o kɛ k'a ɲa ne b'u ta yɔrɔ dɔn o kama n bɛ kɔ ka taa n sigi u taa sira la mɛlɛkɛw tɛmɛtɔ n'u ye ni n bɛ se ka intervention kɛ maa min kungo la k'a fɔ k'a nɔgɔya n b'o kɛ o ye a ko ale b'i t'o la a bɛ sin ka mɛlɛkɛw ni dɔ tɛmɛtɔ ye o tigi jo t'a la u bɛ k'a sama a ye n bila o bɛ fɔ maa ye tulo bɛ maa min na de yasa a ka hinɛ na ni k'i bila tulo tɛ ninnu na o n'u y'i minɛ a y'a bila u t'o mɛn u bɛ cɛ min ka a y'aw dɔ mɛn o ye cɛ kelen de ye lahara kankari dara mɛlɛkɛ bɛɛ ye kabi kelen lahara bɛna dɔn mɛlɛkɛw sɛbɛ kelen min bɛ ne ala la o de ye Seydina Muhamadu ye n'a ko n ko a y'a dɔn a k'a lamɛn n'a ye min ɲini a k'a to a ta la ko kankari dara mɛlɛkɛ bɛɛ ye a b'a fɔ he mɛlɛkɛw aw ko don a bɛ ka taa ni min ye a y'aw jɔ a ye gɛrɛ yan a k'a kɛra cogo di nin ye ne manto ye a b'aw bolo mun na ala ka kira a fɔra ko fɛn o fɛn ka kɛ ko ɲuman don a ma sɔn k'o si kɛ a fɔra ko fɛn o fɛn ka dabila k'o ye kojugu ye a y'a si bɛɛ k'o la o kama ala ko an k'a minɛ ka taa jahanama la a b'a fɔ ko a y'aw dɔn ne ni aw tɛ kuma min minɛnen don a ye bɔ n'o cɛ n ka cɛ a kɛra cogo di e fana ka ko kɛra cogo di k'e jo ma y'a la a ko kira fɛn o fɛn ka ɲi ne ma sɔn o ma fɛn o fɛn ma ɲi ne ye nɔɔni kɛ o baji la a ko mɛ n bɛ fɛ k'i ɲininka fɛn kelen o fɔ dɔrɔn yali e ma deli ka ne Muhamadu tɔgɔ fɔli mɛn don dɔ i k'a fɔ ko sallallahu alayhi wa sallam i miiri kosɛbɛ ni nin ye Baba Jalo ye ne b'a fɔ ɔhɔ ne nana dimanche avril kalo 20 kɔnɔna na l'an 2019 ka na mawuludu kɛnɛ kan Kabala n y'a sɔrɔ Sheikh Yakubu Dukure bɛ ka kuma alakira la ne nisɔndiyara ni kira tanu ye ne ko sallallahu alayhi alakira b'a fɔ ko a banna mɛlɛkɛw a y'a bila n ka cɛ tɛmɛ i ka taa alijinɛ kɔnɔ fo alijinɛ dan ne bɛ nin sɛbɛnni yɔrɔ dɔn dɛ ma nin fɔ n kunfɛ nin sahalen don awɔ a ko jara iruna tum habijahi Muhammad an ka kuma o kɔrɔ fɔ a ɲɛ kan jara iruna kɔrɔ ye di minnu bɛ maaw la kala bun muhayabu la n'u bangena k'a sɔrɔ a kalan bɛ kɛ u ka bulon kɔnɔ o dama de bɛ yan jara iruna kɔrɔ ye ko anw ka jurumu belebelew tumha o bi tereke k'a jɔsi ka bɔ yen bijahi Muhammadin ni alakira kama ye iza sufi al mahabub jazal mubaharak ala kanu ɲɔgɔn ni ala ko a ma ko a ka intervention kɛ ni ala kanu ɲɔgɔn ye intervention kɛ ka delili kɛ maa min kungo la o bi tɛmɛ o kɛra maa modèle jumɛn ye mubaharaju arabukan na ani kuma min ka surun ɲɔgɔn na dɔɔni bataramɔgɔni maa min tɛ se ka ɲuman yɛrɛ kɛ n'i k'a ka ɲuman kɛ a bɛ fili ka tiɲɛ o de ye mubaharaju ye ko ni ala kira ye intervention kɛ o de bi tɛmɛ ka taa alijinɛ na bal o to yen nabi ɲumanw yɛrɛ ka sahabaw nabi ɲuman tɔw mantonw olu ka alijinɛ sɔrɔ n'a fɔra ko kira mantonw aw bɛ mun jɔ a y'a teliya ka tɛmɛ ka taa sa caman b'i profiter anw de sen fɛ don min an daba masa ye kalamu dilan kalamul qadayi latigɛ kalimu a bɛ wuli a yɛrɛ ma ka taa nun turu ala ka tableau la ala bɛ fɛ min ka sɛbɛn a b'o dɔn a yɛrɛ ma ka sɔrɔ ala m'a fɔ a ye k'o sɛbɛn o kalimu in dilanna ka bɔ kira nɔrɔ la o kalimu an daba masa ko a ma ko ni ala bɛna diɲɛ da fɛn o fɛn bɛna kɛ diɲɛ kɔnɔ a bɛɛ dɔn i yɛrɛ ma i k'a bɛɛ sɛbɛn a ka kan ka ɲɛ cogo min kalimu taara i nun turu tableau la kuma surunyana a y'a sɛbɛn k'a sɛbɛn k'a sɛbɛn k'a sɛbɛn k'a sɛbɛn mɛ a daminɛna ni jumɛn ye a y'a nun turu tableau la
a sɔrɔla k'i miiri ala ko ko n k'a daminɛ yan ni nana daminɛ ka sɔrɔ ala m'o fɛnɛ fɔ a kana na dimi n kɔrɔ a nun turulen tora tableau la wele dakan bɔra faama in yɔrɔ a kɛra di ala yafa n ma ne siranna n kana na teliya i kana na dimi n kɔrɔ n ka fɛn kɛ i man bila min na a ko baasi tɛ o ye bonya dɔ ye boli ni n ka jɛ ye kalimu nun tun turula tableau la a y'a nun bɔ min kɛ o kɛra tomini a ye tɛrɛ k'o sanfɛ a bɛ fɔ o ma ko ba barika sɔrɔla yan de barikatigi Umaru Jum Kaba mɔdenw ka kɛnɛ n'a ye Bamakɔ bɛɛ wele Bamakɔ bɛɛ b'aw laminɛ sabu u ma tigɛ aw la ka kɔ bin ye ashbahul khalqu bihi alladhi bihi tamathala maa min bɔlen don kira fɛ ka tɛmɛ bɛɛ kan kira nana ni min ye min sɔnna o ma ka tila ka kira labato la sallallahu alaihi wa alihi wasallam an bɛ nɛɛma ni kisi ni Ala fɛ a k'o k'a ye a n'a ka so dunke sanu a n'Ala ka jɔnɲuman bɛɛ ka foli kurakuraya bɛɛ ye assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh Ala k'an bɛɛ sababa ma u ye karamɔgɔ minnu wele shirifu minnu bɛ yan Ala ka ni kɛnɛ in madadu san bɛɛ ma sabula Ala jɔn y'o de fɔ el madadu fil mashhad maa i bɛ nɔɔrɔ min ta Ala subhanahu wa ta'ala ka jɔnbaw la f'i yɛrɛ ka ye a kɛnɛw de kan ni mashhadu min filɛ nin ye an ka shirifukɛ bɛ yan Seydira Ufu bɛ yan shirifu caman bɛ yan komi a y'a fɔ cogo min alu Jaafar Mawla Jaafar Mehdi bɔnnaw bɛ yan shirifu wɛrɛw bɛ yan Umaru Futi bɔnnaw bɛ yan nka ne tɛna kuma janya bi kuma bɛ min kan o de ye beyituso damadɔ dɔrɔn k'o fɔ n'Ala subhanahu wa ta'ala ka jɛ ye a Rasulul Mustafa sallallahu alaihi wa alihi nɔɔrɔ bɛ taara a la fonisereya bɛ dɔn n'ale ye ale fa min ɲɛsinen don Ala ma Ala ye bonya min k'a ye a fa min ɲɛsinen don anw ma a ye ci min to a kɔ k'an k'o baara o baara dɔ an b'o kɛnɛ de kan a ko sallallahu alaihi wa alihi innal qawma la yakununa fajara a ko maa dɔw bɛ kɛ tiɲɛnikɛlaw ye la barara ɲumankɛlaw tɛ fayasiluna arhamahum nka u bɛ sinji tugu i n'a fɔ Jakite Kabalakaw y'a kɛ cogo min nin ye sinji tugu nɔ de k'u bɛ sinji tugu fatanmi amwaluhum wa tatulu a'maruhum nafolo bɛ jidi n'o ye u si bɛ yiriwa n'o ye a ko fa kayfa iza kanu bararatan abrara a ko maa langolow n'olu ye sinji tugu Ala bɛ dɔ far'u si kan a bɛ dɔ far'u ka hɛrɛ kan kuma tɛ maabaw bɔnnaw ma n'olu ye ɲɔgɔn sinji tugu ka tila ka nin kɛnɛ ɲɔgɔn sigi Ala kira kama kuma laban na ummatu rasulillah Ala kira manto sallallahu alaihi wa alihi wa sallam an ka ɲɔgɔn kanu Ala kira ko ten n b'o de fɔ ka bɔ kuma la a ko la yazalu nasu bi khairin ma tahabu wa tahadu wa addawul amana maaw n'u kɛra ɲɔgɔn fɛ Jakite Kabalakaw n'aw ka ɲɔgɔn kanu n'o jidira ka to ka cadeau kɛ ɲɔgɔn ye a bɛɛ tɛ wari ye hali karamɔgɔ fɛn fɛn bɛ yan a bɛɛ y'a ka wagati dɔ de kɛ cadeau ye ka na yan n'aw bɛ cadeau kɛ ɲɔgɔn ye ka ɲɔgɔn laja ka danaya k'o bɔ a sira fɛ k'aw bɛ to hɛrɛ la jamana fana bɛ to hɛrɛ la maa dama o bɛ yen k'an yɛrɛ kun ladi ka karamɔgɔ bɛɛ ladi diɲɛ laban na fɛn min bɛ karamɔgɔ kisi fɛn min bɛ silamɛ ɲuman kisi o de y'i ka si nɛn na i ka to i ka minɛn kɔnɔ i kana bɔ i ka terrain ka taa ka terrain wɛrɛ kan ɲɔ tɛ mɔgɔ mana don warabilenw ka tulonkɛ la u k'u ma n'i sɔrɔ kan'a fɔ k'u ka kana s'i ma dɛ Ala k'an bɛɛ sababa ma o la shirifuw ka hakɛ bɛɛ ma d'u ma dɛ Abdul Qadiri a ye kuma ɲɛbila n'o ye Kawusehu ye Ala yɛrɛ de y'a fɔ kuranɛ la ya ayyuhalladhina amanu aw maa minnu liman yara iza najaytumur rasula faqaddimu bayna yaday najwaakum sadaqa ko ni aw bɛ Ala kira gundo ɲɔgɔnya k'a ye saraka di
على كرات سرخ منه هذا من باب تسمية الشيء بما سيؤول إليه على كرام من هدية منه أبكلاك فانتو ندسباتو دسون على شرفو بيا أو كو شرفو كدو كاي على كاو مهوني أو ما نبلدي وبيني هل ني أبل دوفرو كرا نبا فيكا مارشي سورو سورا فين حراموي nga فين نوباتو يبا سورو على كا فامو كو منداما دومو منake على كا جابي ayaw jija shirifu ka hadiyala yando yanteo imana shirifu roro ani bonya minka ka okaye ala ka ambe sabama ka sanwere jirana ka anfara ala ka jonkuna nduka wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh bara nunu bela jelen kunchara ni du'a khatmul qur'an kalaniye qur'ane min tun kalana ka dafa bara o damne watila o du'a kalana anga chakorba fe baba jakite أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم صدق الله مولانا العظيم وبلغ رسوله الكريم ونحن على ما قال ربنا وخالقنا ورازقنا ومولانا من الشاهدين اللهم ربنا تقبل منا ختم القرآن وتجاوز عنا ما كان في تلاوته من السهو والنسيان أو تحريف كلمة عن موضعها أو تغيير حرف أو تقديم أو تأخير أو زيادة أو نقصان أو تأويل على غير ما أنزلته أو ريب أو شك تعجيل عند تلاوته أو كسل أو سرعة أو زيغ اللسان أو وقوف بغير وقف أو إدغام بغير مدغم أو إظهار بغير بيان أو مد أو تشديد أو همزة أو جزم أو إعراب بغير مكان فاكتبه منا على التمام والكمال والمهذب من كل الألهام فاغفر لنا يا ربنا يا سيدنا لا تؤاخذنا يا مولانا وارزقنا فضل من قرأه مؤديا حقه مع العاداء والقلب واللسان وهب لنا به الخير والسعادة والبشارة والأمان ولا تختم لنا بالشر والشقاوة والضلالة والطغيان ونبهنا قبل المنايا عنا بالغفلة والكسلان منا عذاب القبر ومن سؤال منكر ونكير من أكل الديدان وبيض وجوهنا يوم البعث واتق رقابنا من النيران وبين كتابنا ويمن كتابنا ويسر حسابنا وثقل ميزاننا بالحسنات وثبت أقدامنا على الصراط واسكننا في وسط الجنان وارزقنا جوار سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام واكرمنا بلقائك يا ديان استجب دعاءنا بحق التوراة والإنجيل الزبور والفرقان أعطنا جميع ما سألناك به السر والإعلان وزدنا من فضلك الواسع بجودك وكرمك يا رحيم يا رحمن اللهم صل على سيدنا محمد صاحب الشريعة والبرهان
برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انفعنا وارفعنا بالقرآن العظيم وبارك لنا بالآيات والذكر الحكيم وتقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم زينا بزينة القرآن واكرمنا بكرامة القرآن والبسنا بخلعة القرآن وعافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة بحرمة القرآن وادخلنا الجنة مع القرآن وارحم جميع أمة سيدنا محمد بحق القرآن. اللهم اجعل القرآن لنا في الدنيا قرينا. دعاو كلامنا كوفي كعبا ويسر عن الشريفو سيرة كنك نوي شغامل التجاني جلوي الشريف عبد الرؤوف التجاني علي أنا دعاو لبونك. آمين. ما تقدم منه وما تأخر بجاه رسول الله صلى الله عليه وسلم. تقبل هذه الزيارة يا رب العالمين وهذا الاحتفال بسيد المرسلين مولد النبوي الشريف يا رب العالمين. اللهم تقبل كل ما تقدمنا فيه من الصدقات والخدمات يا رب العالمين والأدعية والصلوات يا أكرم الأكرمين يا رب العالمين. اللهم لا تخيب رجاءنا جميعا يا رب العالمين. اللهم اغني الفقير منا واشف المريض منا واكشف كربة المطلوب منا واقضي حوائجنا جميعها ما ظهر منها وما بطن يا رب العالمين. اللهم انا نسالك ببلدنا الثاني مالي الهدوء والطمأنينة والسكينة يا رب العالمين. اللهم زد هذا البلد غنى وفرحا يا رب العالمين واحفظه لنا وأدمه لنا وللإسلام ولطريقة نورا وذخرا وفخرا يا رب العالمين. اللهم بارك في علم سادتنا العلماء المشاركين جميعا يا رب العالمين وزدهم نورا على نورهم يا رب العالمين. اللهم سدد بها بالعلم وبالقرآن خطاهم يا أكرم الأكرمين واجعلهم سيوفا ناصرين للإسلام ولطريقة التجاني يا رب العالمين. اللهم عادتنا جميعا بشيخنا ومولانا سيدنا سيدي أحمد التجاني رضي الله عنه واجعلنا جميعا من خاصة خدام أعتابه رضي الله عنه والحقنا بسيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم في جنة عليين بجنة فردوس بجنة عدن يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار بجاه رسول الله صلى الله عليه وسلم وبجاه بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. bara nunu kuncera ni chugina ambe Allah taala dili wajulu kan na fama munun kera qur'ane min kalana ani duwawu munun kera kenen kono karangi yala anga sherifu tumi keneka ambe Allah taala dili ala ka ke baskiye ka do anga jamana en kono ala ka hereke na baw belajele fenfen sogole mi annani watina ambe Allah taala dili ala ka sanna taw fana yira ani aw belajele na. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ay bonne ngramo goje mina kuma wili balila be manga